An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye araba ye. Sunkalo ale tile 9 ye bi ye. Min ye février kalo tile 25 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Minakakaw san kelen tɛmɛnen kɔfɛ Falaye k'u ye courant sɔrɔ. A courant sɔrɔla cogo di? An an da don la k'o ɲɛfɔ maaw ye. An sɔngo fana courant a mɛnɛna olu fana fɛ yen. Olu fana bɛ nisɔndiya la feerelikɛlaw ale ni karayogotigiw. Bamako yan courant min bɛ bɔ Manantali ka na a bɛ jigin yɔrɔ belebeleba min na Falaye ta wulila yen. O nana cogo di? Énergie directeur taara kɛnɛ kan ko maa ni ma to a la Falaye. Minanw kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna. O de la maaw bɛ ka courant tigɛ ye kunun ni bi. Énergie directeur ye min fɔ an na tila k'an da don la ka se k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Bankasikaw fɛ yen Falaye ko sunkalo bɛ ka kɛ fa fila ye dɛ. Sɔgɔmada bɛ ko nɛma bɛ kɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ fɔ 14 degré la nka tile fɛ k'u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ 42 degré la k'olu ma fɛn faamu dɛ. Sundo waati i b'a fɔ ko non ko yɔrɔ ka maga i tɛ ji caman min nka ni a bɛ ka taa ɲɛ i bɛ nimisa ko minna i ma ji caman min. O la n'i ye kaw fɛ yen ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada Konate an n'an da don o kuma na. N'i ye an don k'a ye sɔgɔma in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye bɛɛ folen kɔfɛ suntigɛyɔrɔ kuma min ye bɛnkɛ ye a ko ɲina ko hinɛ dɔgɔyara dɛ, makari dɔgɔyara, dɛmɛ dɔgɔyara. Sabula olu ka misiri kɔnɔ Falaye sango sunkalo ni ɲawa waati tile 7 ni tile 8 min sɔrɔ waati min o y'a sɔrɔ olu kɔni min ye yɔrɔ kɔni kun falen don dɛmɛ na. A ko bi ko misiri kɔnɔna la ale bɛ misiri min kɔnɔ tiɲɛ na ko dɛmɛ ma kɛ i n'a fɔ sango ta. Falaye ko baɲumankɛw dilikɛlaw olu dɔgɔyara. Parti politique maa minnu tun bɛ hinɛ maaw la olu ye dili dabila wa min ye foroba dumuniw o de kɛnɛ bɛ ka sigi gouvernement fɛ ani suntigɛw. Bɛnkɛ ko barika de t'an ka kow la Falaye. Ko dɛmɛ minnu bɛ di k'a bɛ di ni yɛrɛ yira ni waso ye. Ko n'i taara n'a dɔw yɛrɛ i ka so k'a bɛ ban ka sɔrɔ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka a taara kuma min na yɛrɛ. Ko fɔlɔ kow tun bɛ kɛ gundo la u bɛ kɛ sutura la a tun bɛ maa mago ɲɛ wa a bɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye. Nka bi ko yɛrɛ yira ni waso y'an ka kow tiɲɛ. A ko hinɛ ani makari min ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ sutura la n'o bɔra dɛmɛ na ko a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye. K'an ka hakili to an yɛrɛ la. An ka denbayaw an hakili to an ka denbayaw la. Dutigi ka dɔn dutigi ye, gatigi ka dɔn gatigi ye, denmisɛnw ka dɔn denmisɛnw ye. Nka ni maaw ye ko kɛ Falaye bɛnkɛ ko ni barika t'a la ko foyi tɛ ɲɛ. Barika dun o ye ba de ye dɛ, dugawu o ye fa ye. N'an bɔra yen an b'an dugu dɛgɛ ka na an ka kɛnɛ ka Falaye. Maɲumanko k'o tɛ yira Ala la dɛ, sabula o bɔra ale Jabaru masa yɛrɛ yɔrɔ. Salenkura Kuluju Falaye ɲɛji kisi kisi ale ni maɲumanko n'an dara ye Falaye dɔgɔkun kelen taminɛlen kɔfɛ ko kɛnɛ bi cogo di bi makari filɛ hinɛ filɛ kɔnɔgan filɛ se tɛ n ye o filɛ nin ye Falaye se min b'an minnu ye u y'u bolo don k'u kan ka ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Salenkura Kuluju maaw ma Falaye kɛmɛ saradala kɛnɛ in ka ye 80 tasuma taara n'o minɛnw bɛɛ lajɛlen ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yen fɔlɔ min ye nin ko in ye maa minnu ye yɔrɔ in lajɛ maa minnu y'a munumunu u y'a yira sa k'a fɔ ko muso caman bɛ Falaye u sigilen don u ka makun kɔrɔti dɔ k'u minna maaw m'a faamu i b'u ye u tɛ kuma ɲɛ surannen ko a bɛna bɔ a fara kɔnɔ kuma tɛ kɛ maa fɛ daji bɛ tu ka taa fɔ yɔrɔ jan a sigilen don k'i sen fila kuru
min ye dabin b'a bolo k'i kuro kan ka taa ɲɛ coro a yɛrɛ ka so kɔnɔna na fala ye ko min ye nafɛn ɲini tɛ min ye feerefɛn ɲini tɛ min ye minan ɲini tɛ min ye k'a fɔ ko maaw nana kalifa kɛ ma k'o tɛ fala ye sugu kɔnɔna ninnu na musow olu ka pari wari o bɛ bila wagane de kɔnɔ ye tasuma ye wagandew de jeni fala ye ka wariw jeni ka jigiyaw tiɲɛ ka min ye hakɛw tiɲɛ muso dɔ bɛ yen a ko k'ale yɛrɛ tun tɛ Bamako yan koyi ale tun dalen bɛ feerefɛn ɲini ale nana sɔrɔ min ye a ka butigi kɔnɔna kɛlɛ fara forontobani fara nkɔyɔ fara a bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ mugumugura hakililatigɛ bolo sa jidagani min bɛ yen n'a kun kɛlen don k'o biri k'o don bɔgɔ la a taara ka t'o lajɛ fala a y'a sɔrɔ wari karamugu ye a y'i sigi k'i bolo fila y'an ka fala ye ko nin y'olu ka pariko bannen ye o n'a ɲɔgɔnna damantan olu de bɛ dusukasi la olu de bɛ hami la wa olu de bɛ kɔnɔna kasi la bi salenkura kulujula fala ye ko in juguyara koyi ko ni maa ko nin wari hakɛ de tununa ye nin tiɲɛni hakɛ de kɛra ye fala ye k'i da sago fɔ n'o tɛ bi wa kulujula ye maa si tɛ se k'a fɔ ko min kɛra i ye nin wariko in jateminɛ cogo min fala ye butigitigiw fana taara ka wari min to butigiw kɔnɔ maaw taara ka wari maralen minnu to fɛn fana kɔnɔna na ko tasuma yɛrɛ kɔni ɲɛ tana de kɛra wari ye ko in na ko i fala ye wari mara yɔrɔ yɛrɛ de jenina kosɛbɛ ka tɛmɛ minan dɔw kan u b'o bɛɛ la don o don maaw bɛ na fala ye ka na dɛmɛ d'u ma ka taa k'u bilasira dɔw fana b'u senkɔrɔ u bɛ ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye u ka so dɔgɔkun kelen tasuma minɛlen kɔfɛ fala ye maaninfinw wulila k'u jɔ k'u se anu bɛ se ka fɛn minnu kɛ salenkura kuluju maaw ye k'u da u ma fala ye a dɔw bɛ yen foyi ma k'u ka butigiw la fana han an k'o fana fɔ dɛ dɔw bɛ yen olu ka foyi ma jeni o la gouvernement de ko sisan ko ka kimɛli kɛ kimɛli kɔrɔ ye mun ye maa minnu bɛ sugu in bulon in kɔnɔna na fala ye ko k'a dan sabula kɛmɛ sara la gouvernement y'a ye k'a fɔ ko min ye sugu jenina fo ka se 80 ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw y'o sigi ko maa bɛ yen n'o y'a sɔrɔ e kɔni hali karajogo de tun b'i kun sugu in kɔnɔna na fala ye i ka na daluya fɔlɔ ye mun ye jɛkulu ɲɛkɔrɔla la mun sɛbɛn b'e bolo k'a jira k'a fɔ k'e tun bɛ bɔnbɔn feere yan i ka pilasi i ye patante minnu sara olu sɛbɛn i bɛ na n'olu ye i ka bugunatigɛ sɛbɛn ni nin bɛɛ lajɛlen yera k'a fɔ ko hali butiginin tabalinin kelen de tun b'i bolo fala ye mairie tɔgɔ la i bɛ jate o kɔfɛ maa bɛ se ka seereya kɛ jɔn ko ala ma tiɲɛ na kamalen a tun bɛ feere k'an jɛma yan sɛbɛn kɔni tun t'a bolo nka a ka butigi filɛ nin ye o seereyaw bɛ se ka taa fana fala ye n'o bɔra la anw tɔw wa u y'anw bɔ a la anw bɛ tile ka taa si sugunikura suguba la o an bɛ zole da sugu bɛɛ la fala ye an ye jagomanfilaw ye anw de b'a f'i ɲɛna n ko daduman ka fisa ni juru ye ka nanginɛ kuru k'a d'i ma k'a fɔ ko bazɛn don ka bazɛn mɛtiri 1 meleke a la i bɛ se so i bɛ taa wala i b'a sɔrɔ anw dununa fala ye sugu kɔnɔna ko ka ca wa u y'a jira sa ko yaasa min ye maa minnu bɛ yen ni olu dɔn tɛ ni bɔyɔrɔ t'u la ni fɛɛrɛ foyi tɛ yen k'olu tɛna se ka taa ba la fala ye baara in kɔni bɛ ka kɛ Bamako mairie sugu baarakɛlaw sugu yɛrɛ maaw nka o hukumu kɔnɔna fana maaw fana nana sa ka na dɛmɛw di minɛn minnu filɛ nin ye ani jate min bɛ ka kɛ nin ye fala ye a kɛkun fɔlɔ ye mun ye dɛmɛ minnu sɔrɔla olu tilacogo ɲuman maa minnu yɛrɛ n'a ka kan olu ni ɲɔgɔn cɛ filanan ye mun ye sugu bɛ na dilanko kura min kɛ a ka dɔn k'a fɔ ko karisa tun bɛ yen o la a nana ye k'a fɔ ko ɲagami bɛ ka don baara la a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ kunun ko maa min bilalen don mairiba kɔnɔna na ni ale kan ka ko ɲɛnabɔ yanni mairie ka ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko agent chargé d'expédier les affaires courantes o ye bataki bɔ ko k'a da sugu in a kɛrɛfɛmaaw a feerelikɛlaw ko yɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min jenina ko jatikɛna ye maa ka se yen tuguni fala ye o la fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan k'o bɛ to senna fo ni baara minnu bɛ senna n'olu banna waati min jamana ɲɛmaaw na sɔrɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka tila ka kuma u fɛ n'o tɛ tɔgɔsɛbɛn ni baara minnu kan ka kɛ maa bɛ sugu kɔnɔna na min bɛ sugu ko kunna jɛkulu min sigira mairie yɛrɛ fɛ ani sugu kɔnɔnamaw k'u bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn nka fala ye dusukasi barika bonyana maa caman bɛ yen
limaniya ko jugu fɛ fala ye a bɛ ni kana kɛ kunkolo wuli ye o la maa minnu bɛ yen n'olu fana ka baara ye o ye f'u ka dɛmɛ don u ma fana o la bi sɔgɔmada in na an bɛ ka nin de fɔ nka an b'a fɛ fala ye u kana taa namara zen u ka salenkura yɛrɛ ci k'a ban pewu k'a bɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a minɛn bɛɛ cɛ ka sugukura programme sigi a ka sugu min bɛna kɛ sugu ɲɛnɛma ye maaw don yɔrɔ bɛ sɔrɔ maaw bɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ min ye ji ta yɔrɔ bɛ sɔrɔ courant branché yɔrɔ bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan ka dilan ka ɲɛ sugu min kɔnɔ o bɛ waati min ta u ka sɔn o ma o baara ka kɛ ka di u ma filanan ye mun ye sugu m'a sɔrɔ fala ye ɲɛmaaw ka n'u kɔ don a la ka taa kɛ usuru minɛ dɔrɔn ye parce que e ka na dɔrɔn e bɛna wari minɛ nka sugu yɛrɛ lakana sugu datuguli sugu koli sugu la kɔlɔsili u kana ɲinɛ o fana kɔ zen wa an b'a dɔn k'a fɔ ni nin sugu in falenna fala ye u k'an ka bamakɔ sugu wɛrɛw fana lajɛ nin bɛ senna tuma min u ka yɔrɔ wɛrɛw fana lakana ko jateminɛ ka fɛɛrɛw sigi parce que fɛn caman bɛ yen o bɛ kɛ sugu ninnu kɔnɔ dɛ ni kɔni ye bi sɔgɔmada in na kado ye k'a di musa galabu ma a n'a ka cɛdenw k'u ka baara kɛ ni a ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye an bɛ taa Zancɛbugu baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tugu k'a ko min ye armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna na Buguni ale marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Zancɛbugu armée ale ye gosiliba fila kɛ ye kunasini ko wulikajɔ in a barika bonyana kosɛbɛ pankuru olu tun bɛ sankolo la munumunu salo la fala ye u ye jateminɛli kɛ ka maa dɔw ye Zancɛbugu ni ale bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na communiqué min o sigi ni baro kɛlɛtigi y'o ci an ma kunungo ko jɛkulu fɔlɔ marafatigiw kun don u tun bɛ moto kan u b'a fɛ k'u kunda Zancɛbugu kan olu jurujan fɛ fala ye ngoni dara olu bɛɛ lajɛlen ka u n'u ka moto k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni o bɔlen kɔfɛ bamanci jɛkulu ninnu u ka bolominɛw n'u ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛni kɔfɛ armée tora ka munumunu salo la n'a ka pankuru ye u ye jɛkulu filanan fana ye siraba min bɛ taa Sikaso olu tun b'a fɛ ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ u bɛ moto la dugu min bɛ yen n'a fɔ o ma ko Famɛnɛkaw olu ka dugu masuruna na bamanci jɛkulu ninnu tun bɛ munumunu salo la ye armée ye u dɛndɛn fala ye ni pankuru ye fo waati min na u janyana so la ka sɔrɔ ka taa da olu fana kan wolomasiri tabaa minnu tun bɛ dugu ma olu tora munumunu salo la ka yɔrɔ dɔ lawulili kɛ fala ye olu de taara bɔ mɔbili dogolen don ka tu jukɔrɔla la fala ye minɛn minnu b'a kɔnɔ olu de filɛ nin ye pistolet mitrailleuse n'a b'a fɔ ma ko PM o tun caman baden b'a kɔnɔ PKM n'o ye mitrailleuse o fana tun b'a kɔnɔ
mitrailleuse be n'a fɔ ma ko 17 ni bi to ka ye mobile sanfɛ o fana tun b'a kɔnɔ ka taa se matlaw pi bɔgɔden ma ale ni mina mun bɛ kɛ ka dugujukɔrɔmugu dilan wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛ to sen na jamana fantan 4 banbanciwale ni ka wale kɛbaw kɔni la kɔlɔsilen don n'u ka munumunu salo fa bɛɛ lajɛlen fɛ tɛgɛ mana da min ka fala ye repos éternel général de corps d'armée Sadio Kamara ɲumana u na o da olu kan k'an ka hakilina kɛ pewu armée ale b'a ka baara la su ani tile basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na wolomasiri taba minnu bɛ fala ye n'olu bɛ wolomasiri tabaw ka sariya sɔsɔli baara fana kɛ olu ka kiiri bulo o baaraw bɛ sen na kiiri 2 o tun bɛ darisalamukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko min ye février kalo tile 24 ye darisalamu min ye kiiri 2 in ye sa a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ magistrat Asana Dolo bolo min ye soldat de première classe Muslimu Ture ni ale tun bɛ Segu kɛlɛdaga kɔnɔna na infanterie la Segukaw fɛ yen fala ye k'a ye marafa suɲɛ ka marafakisɛ suɲɛ wa min ye sɔrɔsiya yɛrɛ gun ka waleya minnu bɛ fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bali kɛlɛkɛbaaraw n'o ye gɛrɛkɛminɛnw ye k'olu fana ta ka taa n'olu ye ka t'olu feere ale tun kɛra karayogotigi ye sa o la n b'a fɔ cogo di fala ye e mana nin bɛɛ ta ka bɔ an ka kan kɔnɔ a tɔ bɛ to mun ye kamalen n'o ye musilimu ye u y'a minɛ ka na n'a ye Bamakɔ yan kiiri u y'a ɲininka fala ye a m'a fɔ k'ale tɛ koyi ja u y'a ta tɛgɛ ma de musilimu kiiri kɛlen k'a ka san 3 kɛ kaso la fala ye komi finitigi don olu bila yɔrɔ ye gendarmerie kɔnɔna ye fala ye k'a ye waati min kɛ yan'a ka kiiri cɛ k'o na bɔ san 3 in na min ye a bɛna na gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la wa a bɛ bɔ yen fɛn fana na gendarmerie kɔnɔna fana na ka taa bila dugudenw ka kasobon kɔnɔna na maa filanan o kɔni o ka kiiri ayiwa ko muslimu ko tile 3 b'a bolo dɛ k'a daminɛ kununko la a bɛ se k'i fari foni cassation n'o ye k'a ɲini ka kiiri in kari k'a ma jɛn n'a ye k'o tile 3 b'a bolo maa filanan tun ye Kaburali Musa Sila ye o ye 5 don fiɲɛ na han ale ye sɔrɔsiya baaraw bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na a y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ye kɛlɛkɛminɛnw ye k'olu feere avril kalo tile 7 nata in ale ka kiiri na sigi sen kan sabula a yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ ka kununko ni ala sɔnna a ma u y'a yira sa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ komi a bolilen don kapitɛni Alu Sinayogo ni ale ye sibititi ye yen fala ye ale ko nin waleya minnu fana filɛ nin ye ninnu de man ɲi bi n'an b'a fɛ an ka jamana ka basigi a ka lafiya wolomasiri tabaw yɛrɛ man ka kɛ nin ko ninnu kɛbaa ye an ka minɛnw bɛ ta cogo min na u bɛ feere ten cogo la jugu ma ale ni maa wɛrɛw ma k'o cɛ man ɲi o la sa min ye kiiritigɛla ninnu ye u ko avril kalo tile 7 Musa yera o a ma ye k'a ka kiiri bɛ tigɛ n'an bɔra yen AES Mama Falenw olu bɛ lajɛla nin waati na Burukinakaw fɛ yen sabula AES ɲɛmaya dilen don Burukina ma fala ye kununko min ye Mama Falenw ye ani maa minnu bɛ n'olu ye maa minnu bɛ jateminɛlu baaraw kɛ u tɔgɔ la u y'olu fara ɲɔgɔn kan u ka hakili jagabɔ kɛ ka sɛbɛn lajɛ sɛbɛn min bɛ ni baara kan ka kɛ n'o ye Ibrahim Traoré ale ka waati kɔnɔna na n'o ye san 1 ɲɛmaya ye fala ye a bɛ fɔ o ma ko Fedewurutu Mali Burukina Niger u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sɛbɛn in malidenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a kan ka kɛ kuntilenna ye kuntilenna min bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn min ma k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ n'a ye Nigerikaw ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o taara Niger jamanadenw tɔgɔ la olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin de kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɛɛ k'i ka bɛnkan di fɛɛrɛ min kɔnɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Burukinakaw ka Basalma Bazie ale ko nin de kan ka kɛ kala ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya ka ɲɔgɔn dafa k'a kan ka kɛ o sinsinnanba de ye AES kɔnɔna na ka se ka baara kɛ n'a ye n'olu tilara bi fala ye olu tilara kununko olu b'a di ministriw ma olu fana b'a lajɛ ka sɔrɔ k'a bila ka taa jamanakuntigiw fɛ yen IBB bɛ sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don énergie kɔnɔ. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. falai tile fila in na kunu ni bi dɔ bɔra kuran ɛri la waleya jumɛn nana n'a ye énergie a ka kuran min bɛ ta ka bɔ manantali baraji la o bɛna jigin yɔrɔ dɔ de la sɛbɛnnikɔrɔ kɔfɛ ko kɔjalani ye falai tasuma ye tiɲɛni kɛ énergie directeur ba n'o ye commandant Madani Drave ye a n'a ka cɛdenw u wulila ka taa kɛnɛ ka fala ye taji k'a fɔ min ye kuran min bɛ doni ka bɔ manantali ka na a jatigilayɔrɔba yan'a ka se anw ma yen de tiɲɛna fala ye min ye directeur ye a y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in nafa ka bon kosɛbɛ sabula min ye manantali poste ale jɔsen belebeleba de don min ye kuran tilali ni kuran fanga dɔgɔyali ka sira k'a da anw ma Madani Drave ko a ka cɛdenw u kɔni wulila k'u jɔ sabula tasuma ale ye tiɲɛni kɛ minɛnw na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min a ko minɛn tiɲɛta o cayara kosɛbɛ nka u ye baaraw fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa yɔrɔ in yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na yɔrɔnin kelen ka se ka wuli ka jɔ kɛ baara bɛ se ka fara sigi sen kan cogo min na o la sa u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa kurantigɛ min filɛ n'an filɛ la nin ye fala ye a barika kana na bonya an ma sabula n'i ye manantali bɔ a la Bamakɔ bɛ bi dibi la koyi Bamakɔ bɛ bi dibi la an ka directeur yɛrɛ lamɛn nanzarakan na ORTM maaw fɛ yen. Nous avons été informés aux alentours de 3 heures du matin d'un incendie sur le transformateur numéro 1 de la CEMAF. CEMAF, c'est la société technique qui s'occupe des infrastructures de la SOGEM. Mon équipe et moi, nous sommes rendus sur les lieux et cet incident a provoqué la perte des 2 salles de commande, c'est-à-dire la salle de contrôle-commande de la CEMAF et la salle technique de 15 000 d'EDEM. Dans l'ensemble, tout est sous contrôle. Dieu merci, nous n'avons pas eu de perte en vie humaine. Mon équipe et moi, nous sommes en train de tout mettre en œuvre pour situer la gravité de l'incendie et de trouver les solutions pour pouvoir couvrir la desserte. Alors, est-ce que vous rassurez aujourd'hui la population que les solutions ne manqueront pas pour faire face aux défis? Tout d'abord, j'aimerais remercier la population. Nous allons tout faire, malgré l'incident, pour trouver des solutions rapides pour que la couverture ne puisse pas être impactée par l'incident. Les techniciens sont sur place. Ils sont en train de tout faire pour le redéploiement rapide de la centrale. Ayiwa falai an ka dugawu kɛ énergie ni funteni sera énergie minnu kɔni mago bɛ kɔlɔsiliba de la directeur n'a ka mɔgɔw ko bɛ wuli ka jɔ la u k'u hakili to yɔrɔ tɔw fana na kuran bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ka na ni funteni kɔni sera bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko énergie ale minɛn ninnu filɛ nin ye u kɔrɔlen don dɛ an bɛ dugawu kɛ an ka panneau minnu fana bɛ ka dilan fala olu ka ban joona dɔ ka se ka bɔ an ka degun na maaw bɛ se ka lafiya cogo min sunkalo kɔnɔna in kunna kɔni an y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ bɔra ka kuma u ye labɛnw caman sigi sen kan halisa u ka dɔ fara a kan u k'a sinsin yaasa maaw bɛ se ka lafiya sunkalo in kɔnɔna na ni sunkalo banna sabula funteniba waati o de selen filɛ nin ye nin min filɛ nin ye nin de yɛrɛ ye bɛ se k'a fɔ Bamako yɛrɛ nin yɛrɛ de ye nin ye bi yɔrɔ min jeninen filɛ nin ye nka a ye min fɔ u bɛ baara la an bɛ dugawu kɛ ala ka a ko bɛɛ lajɛlen ban
minakakaw fɛ fala ye san kelen kɔfɛ olu tun bɛ dibi juguba la olu bɔra dibi la nka min ye kura rouge ye ale de welela k'a ka ɲɛw ma koyi litiri 10,000 kura rouge y'o ta k'o di gasoil la énergie min bɛ minakakaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka taji k'o la cogo min na taji in kɛlen a la sa dugudenw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ko tare san kelen kɔfɛ an bɔra dibi la an lafiyara nka énergie maa minnu bɛ yen u ko a banna ta dɛ ko taji min dira ko tile 10 don n ko tɛ dɛ ko yan'o cɛ u bɛ dugawu kɛ jamana ta ka se u ma yen u k'o fara kan ka sunkalo tɔ kɛ o la sa dugudenw olu yɛrɛ minnu tun bɛ yen n'u tun tɛ baaraw kɛ ni kuran ye tuguni an y'an ka minɛnw bila a la énergie maaw fana ko k'an kana taa minɛn kafiriw bila a la tuguni dɛ k'an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a ka to an bolo an k'an dɛmɛ o ka fisa n'an bɛ dibi la ye kuma tɛ sunkalo in na n'o tɛ minakakaw tiɲɛ na u sɛgɛnna u yɛrɛ kɔni y'a faamuya sa k'a fɔ ko foyi tɛ taji bɔ sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna na kuran nalen min filɛ nin dutigi caman y'a fɔ ko alihamudulilayi minaka kɔnɔna na ko min ye nin ko in ye nin jaru ye kosɛbɛ énergie maaw y'a fɔ min kɛ ko a tɛna tile dama u ko hali n'a dana bi tile kelen ma u b'olu wasa kosɛbɛ u bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin ɲɛmaw ma an sɔnko fana fala ye dɔgɔkun 2 kɔfɛ kuran nana an sɔnkokaw fana fɛ ntɛnɛn don u y'a yira sa kiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an sɔnko énergie ale ye taji sɔrɔ o ye jamana ka taji ye fala ye feerelikɛla minnu bɛ yen minnu bɛ dabilenni ni ɲamakujiw ni fɛnw feere ka taa se jɛgɛ feerelaw ma i b'a dɔn k'a fɔ an sɔnko ye jɛgɛ faaba de ye Gawo mara la u ko nin kɔni jar'olu ye kosɛbɛ taariw yɛrɛ ko fini minnu b'u bolo ani sudɛriw k'u n'u teliya fɛ yan'a ka tigɛ tuguni fala ye Menaka ni an sɔnko n'u olu bɛ nisɔndiya la kuranko la fala ye min ye Baɲaŋara ni Jene mara ye ka taa se dugu tɔgɔ ye di Burɛmu ani Gundam olu bɛ welelomada la u ka kuranko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sabula olu fana ta ye taji ko de ye taji ko fo de ka taa k'a kɔnɔ o la sa sifinw an n'olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna fala ye bi an bɛ taa Banikɔ i bɛ yen yɔrɔ dɔn wa Banikɔ o yɔrɔ jumɛn Joyila don Joyila don yɛrɛ de n'i y'a mɛn ko Banikɔ de ko don quoi fɔcogo de don komi da bɛ teliya ka fɔ ko Banikɔ Bani kɔfɛla de don Bani bolofara dɔ de bɛ tɛmɛ Joyila fɛ quoi o kɔfɛ de o de Joyila bɛ yen de o la bɛ fɔ ko Banikɔ an bɛ taa ye fala olu ka CNG présidente de bɛ yen dɛ a tɔgɔ ye ko Jɛnɛba Jakite an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka kuma ma caya an ka jɛ k'a lamɛn. Degun min bɛ sifinnakaw kan bi o ye baarako degun ye jeune diplômé caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u tɛ baara la u sigilen don k'u bolo da u sen kan ten kɔnkuru b'o la ONG baara ninnu caman b'o la i n'a fɔ garidi ni gendarmerie ni fɛngɛ ninnu polisi ni sapɛriw lakanako yɛrɛ o yɛrɛ de bɛ yan sisan parce que mɔgɔ ninnu kɛlen don hali an ka ekɔliw o gɛlɛyaba b'an ka komini caman bɛ yen o ekɔliw bɛɛ datugulen don sisan kalan tɛ ka k'u la foyi pour que yɛrɛ ka se ka bɔ ka duguba kɔnɔna sɔrɔ an kɔni jɔyɔrɔ ye min ye o ye sensibilisation ani k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛɛ k'u hakili sigi jamana bɛ cogoya min na nin ye bi pour que a ko ka nɔgɔya jeunes yɛrɛ ka se ka baarako ni fɛnw ka ɲɛnabɔ donc ni lakana tigilamɔgɔw sera ka cɛla an ka burusi kɔnɔna ni fɛn ninnu na donc an b'o sensibilisation kɛ jeunes yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogoya min na fana. Ayiwa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw ka tɔn o bɛ minisiri min ka bolo kan o fana ko fasoden ɲumanya waleyaw ka kɛ Joyila sifinw jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye fasoden ɲumanya waleyaw la san 2025 tɛmɛnen in kɔnɔ. Bon fasoden ɲumanya la an y'an ka envie ninnu ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ninnu an ye clôture dɔw k'olu la ani ka jamana yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ fana i n'a fɔ sensibilisation b'o la jamana ɲɛtaga kow kan o n'a ɲɔgɔnna caman ani farikolo ɲɛnajɛ dɔw fana tajiko gɛlɛya min kɛra an ye sensibilisation kɛ o la sisan yɛrɛ alhamdulilayi taji yɛrɛ nana an fɛ yen fana bon o welekan min bɛ ne bolo la o ye sifinnaka bɛɛ ka jɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma an kana jɛ k'a to jamanakuntigi kelen bolo n'i y'a mɛn ko jamana an sifinnakaw jɔyɔrɔba de b'a la donc an wulikajɔ kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in fana k'a fɔ sifinnakaw an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini donc n'u an yɛrɛ an bɛ sa fasoko la parce que
u ka d'an ye an b'u fɛ u ka baara kɛcogo ɲuman fɛnɛ kan jamanakuntigi ye mun ɲini an fɛ o ye jeunes ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na a ye dɛmɛ caman k'an ye an ka rencontre fɔlɔ fɛnɛ na. Awa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ Jɛnɛba? O ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka président n'a ka jama bɛɛ fo ani ministère bɛɛ lajɛlen m'u bɛɛ fo fana k'aw yɛrɛ fɛnɛ fo ka sifinnaka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'an ka région gouverneur fɛnɛ fo an bɛɛ ka dugawu kɛ préfet an ka préfet minɛ na an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn yarabi a ma fɛn o fɛn bɛ jatigɛ wale kɛbaga mɔgɔw bolo ala k'an garisɛgɛ don bɛɛ lajɛlen na baasi foyi ka n'u sɔrɔ. An bɛ don an ka sunkalo baabu kɔnɔna na fala ye kunungo palela kiritila donbolo kɛra seko ni dɔnko tigilamaw ye n'ala sɔnna ma waati wɛrɛ an nana ka na an da don o baabu la jamanakuntigi a kɛra dili ye dɛ ba kelen o ɲɔgɔnko o de dira kunungo minisiri ma a n'a ka baarakɛlaw ba fila bɛ k'aw fɛ yen ko sɔngɔw kɔni a bɛrɛ bɛnnen don nin waati in na sunkalo daminɛ in na ka tɛmɛ sango ta kan min ye malo kilo 50 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o jiginna dɔɔni 100 bɔra o la nka min ye tulubudɔn kɔni ye tulubudɔn ale b'a nɔkɔrɔ la sabula tulu litiri 300 400 yɔrɔ dɔw la min ye butigi kɔnɔnaw la fan wɛrɛw fɛ sa u y'a yira ko kangaliba ale ni ɲamaku kɔni ni sɛfan olu tununnen don pewu bafulabekaw fɛ yen ka fara ka fana k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ale bafulabe kelen marabolo la ye fala ye tajiko gɛlɛya fana bɛ u la bi na sabula taji 200-250 i b'o de bɔ yaasa i ka se ka litiri ale sɔrɔ min ye bangasi sundonaw ye olu ko min ye waati yɛlɛma cogo dugu jɛli ni su koli cɛ fala ye k'o bɛ ka kɛ degun ye olu bolo sundon waati n'o ye 5 heures du matin waati ye o b'a sɔrɔ waati kɔni n'o ye degré ye ale bɛ 14 ni 15 ɲɔgɔnnaw la nɛɛmaba dalen don olu b'u yɛrɛ minɛ ji min ma nka tile kɔnɔna na a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 37 32 la tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ e ye sɔgɔmada kɛ dugu min na n'i b'o jamana kelen de kɔnɔna na ko nin kɔlɔlɔ ninnu kɔni bɛ ka boli olu kan kosɛbɛ olu yɛrɛ bolo sa u n'u hakili t'u yɛrɛ la sundon nataw la ka fɛɛrɛw sigi sen kan kayikaw fana fɛ yen ɲamaku a b'a ka masaya la ye fana fala ye bibi la ɲamaku dɛsɛlen don wa min y'a sɔngɔ ye kayikaw tun b'a sa fɔlɔ 300 sisan a taara kɛ 500 ye jagokɛlaw ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko n'i y'a sɔngɔ yɛlɛ ale ye olu tɛ k'a sɔrɔ sikasokaw fɛ yen a tɛ ka sɔrɔ min ye kɔrɔwarikaw fɛ yen burukina fana kɛrɛbɛ tɛ an yɛrɛ ka maaw tun ye min sɛnɛ olu ma se ka se dugu bɛɛ lajɛlen na dɔw fana ta tolila u bolo sabula ji ale donna fo k'a tiɲɛ u kɔni y'a yira sago nin waati kɔnɔna Kayi nka i yɛrɛ kelen tɛ o Bamakɔ Mali fa bɛɛ da don an b'a sa Banankabugu sugu la 600 kunungo wa o de don gɛlɛya de bɛ yen n'an bɔra yen sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Kayi gouverneur ba ale taara Kayi misiriba kɔnɔna na fala ye suntigɛ baara ka t'o kɛ n'o ye général de brigade Musa Sumare a n'a nɔfɛmaw ni kabilatigiw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa Kayi misiriba la i n'a fɔ a laɲinina cogo min na ka taa suntigɛ baaraw ka olu kɛ ka dugawudon kɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen jɛra sa bɛn ni kelenya ni adamadenya bɛ se ka lafiya bɛ se ka na cogo min na marabolo ni dugu marabaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'o dugawudon kɛ Kayikaw fɛ yen i n'a fɔ a kɛra an ka marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen na cogo min na Gawokaw olu fɛ yen chambre de commerce ɲɛmaakura o ye Sidamar Ben Ali ye Sidamar Ben Ali ale kɔni sigira nɔ la fala ye février kalo tile 23 chambre de commerce bolofara min bɛ Gawokaw fɛ yen ale de ye président ye bi ɲɔgɔndan in ale kɛra o y'a to sa maaw kɔni wulila ka kala ta ale ye min ye nin jagokɛlaba in ye Gawo n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye a ko zen k'a bɛna yɛlɛma don kow la han Gawokaw u yɛrɛ ka se ka lafiya sɔrɔ Karajogo ko ni minankow la k'a bɛna wulikajɔ kɛ ɲɛmaaw kɛrɛfɛ yaasa fɛɛrɛ minnu b'a bolo zen olu ka se ka sigi sen kan Gawo bɛ se ka lafiya cogo min na seko ni dɔnko minisiri ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye Yaya fɛ yen Yaya Kulubali n'ale bɛ yirimaniw dilan ale tɛ maa dogolen ye a ka so min bɛ Bamakɔ yan Maɲanbugukaw fɛ yen fala ye minisiri Mamudu Dafeyi taara ye ka t'i ɲɛ da a ka minɛnw kan san 2026 san 2027 o taara ka kɛ kalan ani seko ni dɔnko ye Yaya dun filɛ nin ye a bɛ yirimani minnu dilan fala ye
ani kɔnɔsogondi ninnu fɛn ninnu denmisɛnninw a bɛ ziiri caman da olu ye an ka maaya taabolo maanifinya taabolo min y'an ka sigi kɛcogo maaw bɛ se ka bɛn cogo min ye adamadenw kalani ani k'u don ɲɔgɔn na ale ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko min ye centre culturel Sogolo o la sa baarakɛyɔrɔ minnu b'a bolo a bɛ maani ninnu dilan cogo min na ani ka denmisɛnninw la yɛlɛ cogo min na ka denmisɛnninw la nisɔndiya jamana mago ser'o ma han sabula kalan kan ka kɛ denmisɛnninw kunna ɲina an ka tabiyaw n'an ka taabolo la yaasa ka se ka olu ɲɛfɔ maaw ye yaaya tɛ dilanni dɔrɔn kɛ fala ye a bɛ maaw fana kalan ye maliden ɲumanya o baaraw la Mamu Dafe y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara mun n'a bɛ ka kɛ a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wa a y'a yira fana k'a fɔ ko jamana ale ka centre ye jamana ta ye sabula Mamu Dafe n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ni san 20 ye bi u ma tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu n'i taara yaaya fɛ kuma o kuma fala i bɛ taa denmisɛnninw sigilen sɔrɔ yen ale bɛ maanaw de bɔ ka ziiriw da ka tila ka ɲɔgɔlɔnw fana sigi sen kan n'a ka yiri maaniw ye ka se ka u la nisɔndiya Mali ye bonyaba sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye an ka ɲɛgɛnkɛla n'o ye Abilaye Konate jɔnjɔn min bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Zeyitu Moka ni ale suba bɛ sigi Afrique du Sud kaw fɛ yen fala ye u y'o bonyamasegin jɔnjɔn ta ka di ni ɲɛgɛnkɛlaba in ma n'o ye Abilaye Konate ye baara minnu n'olu sera ka k'a fɛ san 2025 kɔnɔ ka n'a ka baaraba minnu fana sera ka sigi sen kan min ye ninnu ka gala in ye sa n'o kɛra Cape Town kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique du Sud kɔnɔna na février kalo tile 20 ko maa min sugandira farafinna bɛɛ ɲina a ka ɲɛgɛn baaraw la gala Zeyitu Moka kɛnɛ ka fala ye o kɛra anw ka Abilaye Konate ye Abilaye Konate a yɛrɛ taara kɛnɛ min kan kɛnɛ in bɛ sigi san o san maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛw ni ɲumankɛlaw ye olu b'u bolo don jufa la min ye fɛnkɔrɔ marayɔrɔ min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen k'olu dɛmɛ u ka baaraw kɛcogo la o la sa o sa olu fana bɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi maa min kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ye seko ni dɔnko nasira fɛ farafinna ni farajɛla u y'o de ta ka di ale ma ɲina maliyɛn Abilaye Konate ale ka baarabaw n'a ka ɲɔgɔnnaw n'a ka ɲɛgɛnbaw fala ye diɲɛ kuuru kara a b'o lamini san o san ɲinan san yɛrɛ k'a fɔ san ko san 2025 an fɛ yan a taara ka kɛ maa ye kalo min n'o ye avril kalo a kun ye o denfa ye salongo san seko ni dɔnko san kɔnɔna na Abilaye ka ɲɛgɛnw bagiw sanfɛ a ka ɲɛgɛnw minnu bɛ dilan yiriw sanfɛ i n'a fɔ Ismaël Jabate ɲɔgɔnna bɛ Ismaël Jabate bɛ baara min kɛ fala ye o maa de don wa ko bi na fɛɛrɛ minnu bɛ ale bolo a bɛ ka diɲɛ de munumunu ni a ye k'an ka seko n'an ka dɔnko k'o yanga fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ olu fɔ o ye an yɛrɛ ka adamadenya ye kɛlɛw bɛ se ka ban cogo di maaw bɛ se k'u hakili to an ka kɔrɔlenw na cogo di an ka seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ k'an mago ɲɛ cogo min hakili jagabɔ ka kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ale ni maaya sigi cogo kan yaasa farafinna bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o de la ninnu y'a sugandi Afrique du Sud kaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Abilaye Konate ye a yɛrɛ ka jɔnjɔnw n'a ka maɲɔgɔnlaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna taa yira maaw la san kelen kɔnɔna na ni fɛnkɔrɔ marayɔrɔ kɔnɔna na a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛmaaw min ye général d'armée Asimi ye o min ye miiriya ta ka min ye artisiw k'olu lakodɔn sango ka seko ni dɔnko san sigi u tɔgɔ la a k'o de kɛra miiriya ɲuman ye bi Mali a seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri u ka minisiri fana min ye Konate a y'o fɔ k'o waleɲuman dɔn n'o ye Mamu Dafe ye k'o fana ye ko caman nɔgɔya u bolo Abilaye Konate ko jɔnjɔn in ko Mali bɛɛ ta don han an yɛrɛ b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula palais de la culture a y'o directeur kɛ ka tɛmɛ fala ye conservatoire Bala Faseke a y'o ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ nin waati in a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nka kɛrɛw b'a bolo hali bi dɛ Ismaël Jabate ye min f'i ɲɛna n'i bɛ baara in na don o don i bɛ miirina kura de sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ fala ye nin ka tableau fantan biri k'o f'i ye han miliyɔn 20 aw tɛ ninnu dɔn Ismaël ka tableau tɛ se ka sa yan o ni Abilaye ninnu ka tableau tɛ se ka sa yan Abdou Wologem ale t'a feere yan o n'i taara Segu n'i ye ninnu ka baara ye ninnu ye tableau 3 fara ɲɔgɔn kan k'a feere k'a wari di Mamu Dafe ma ko k'a kɛ fond culture ye ka denmisɛnninw dɛmɛ seko ni dɔnko dɛmɛ tableau 3 han u jɛra k'o di ko k'o feere k'a wari kɛ ka o fɔnmaya sigi sen kan o bɛ bi Segu kɔnɔna na anw ma seko ni dɔnko faamu hali bi u fala ye ninnu bɛ taa kɛnɛ minnu kan komi n'u b'an jɛla yan aw yɛrɛ ko ten ko maa ti nabiɲuman i ka dugu la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ko jogi n'ale sigikun ye waati gɛlɛmanw la kɔlɔsili ye an ka jamana kɔnɔ a y'a ka ɲɔgɔn ye kɛ février kalo tile 17 n'a tile 22 u ko jɔn ko ala nin waati na taji ko bɛ ka kɔlɔsi jigin bɛ ka kɛ sabula maaw kɔni u bɛ ka taji satu u bɛ ka san ten fɛɛrɛ ni dabali sigilen no sen kan sa yaasa a kana taa kɛ dɛsɛ ye fiyewu maaw bɛ se ka lafiya cogo min wa sɔngɔw fana k'olu bɛrɛ bɛn guwaw bɛɛ lajɛlen ma o b'an na taa laginɛkaw fɛ yen min ye mɛ kalo tile 24 san 2026 laginɛkaw ko k'u bɛ taa u ka wasaden kalata kɛ jamanakuntigi kalata tɛmɛnen kɔfɛ décembre kalo la ni Mamadi Dumbuya kɛra jamanakuntigi ye ale k'a ka wolokansigi kɛ min ye janvier kalo tile 15 o tɛmɛnen kɔfɛ sa k'u ka sariya sunba k'u bɛna yira sa k'a fɔ ko fangadaraki kɔlen kɔfɛ n'o kɛra san 2021 k'u ka taa wasaden kalata la n'o ye députéw ka kalata ye o bɛ se ka kɛ cogo min na Côte d'Ivoirekaw fɛ yen min ye u ka dugu min bɛ yen ko Gere yɛrɛ ale bɛ Bankuhu o dugu kɔnɔna na dugutigi dɔ don mun ye Duwekuyekaw fɛ yen fala ye k'a ni Côte d'Ivoire karila ɲɔgɔn na yɛrɛ ko maliden kelen fatura min ye caman ko olu joginna so kɔni caman k'olu jenina n'Ala sɔnna a ma an ka maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire an b'olu wele u na ɲɛfɔli k'an ye nin ye indicateur de renouveau ale ka fasiri ye nin ye fala ye RD Congo kaw fɛ yen maa min bɛ n'o ye bɔsukɛlaba ye Tomi Yoga ko ntɛnɛn tɛmɛnen ko ale kɔni b'a fɛ k'a ka a b'a ka wolosɛbɛn a b'a fɛ k'a ka wolosɛbɛn falen fala ye n'a ka nationalité falen o t'o bannen o t'o ye wa si bɛ san 33 la ale yɛrɛ kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ sa Iriokaw fɛ yen san 2016 ani Faransiskaw y'a jaw caman yira nka nin waati na ECO République démocratique du Congo o fɛnw na sa a y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko ale b'a fɛ k'a ka nationalité falen fala ye Afrique du Sud kaw fɛ yen u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sa ka se ka dunanw la kɔlɔsili ni maaw la doni k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ka jamana kɔnɔna na u y'a yira sa kɔni ko hakilina kuraw yira ko la falenfalenw kɔnɔna na yaasa u ka visa ko an'u ka carte de séjour ko k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli sigi o kan min ye Afrique du Sud ye fala ye ale ye jamana min ni a bɛ farafinna worodugu yan fan fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye a jamana kɔni doni a n'a bɔli a ma nɔgɔn dɛ u ye degun minnu ye a la u ko k'u bɛna lajɛ ka o majɛw k'olu tile yaasa taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Faransikaw ka fɛn mara yɔrɔ min b'u fɛ n'u b'a fɔ ma ko Louvre musée du Louvre fala ye o ɲɛmaaba n'o o ye Laurence Descartes k'a ye wala sɛmɛ han a y'a ka sɛbɛn di Emmanuel Macron ma k'a sɔrɔ sonyɛni belebele octobre kalo tile 19 o kɛra ale ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ in kɔnɔna na fɛnkɔrɔ marayɔrɔ min ni ɲɛ bɛ taa ale lajɛ ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan Paris yɛrɛ dugu kɔnɔ Espagnekaw ka polisiw y'a yira sa kunungo k'u ye bingalikɛla ni maa jugu dɔw u y'u tɛgɛ da olu kan n'olu ye drogue feerelaw ye min ye wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra u ka marabolo min kɔnɔna na o ye Madrid ye u y'a yira sa ko maa 12 ɲɔgɔn ko u y'o de minɛ min ye drogue kɔni tɔni 3 buruburu 4 o de yera u bolo farikolo ɲɛnajɛko ta nasira bɛ fala ye Ashraf Hakimi k'a jalakilo don k'a binna muso dɔ ka fala ye février kalo san 2023 sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ senna ko sɛgɛsɛgɛliw banna juge d'instruction ko sa ko a ka taa bɔgɔ jeninen kan a yɛrɛ ka t'i ɲɛfɔ ni Ala n'a kira sɔnna a ma o don u na tila k'o fana fɔ maaw ye
nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa tile hɛrɛ Ala k'a d'an ma bi ye sunkalo tile 8 ye a dɔgɔkun 1 de ye bi ye Falaye o tɛ ɔhɔ aw b'a fɔ tile 7 ma dɔgɔkun 1 anw bamananw ka tile 7 dɔgɔkun 1 ye tile 8 ye ka bɔ ntɛnɛn na ka na ntɛnɛn na o ye dɔgɔkun 1 ye ɔhɔ bɛɛ n'i ka jato kɛcogo don sunkalo tile 8 an bɛ dugawu kɛ Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman Ala k'a d'a ma min ye sun ye Ala k'a timɛ ko ɲuman na baraji n'a dugawu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye saraka minnu n'an bɛn'o bɔ Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ jaba an b'a fo n'a bɛ Sidibelakaw ka sigi la Salilakaw ka sigi la k'a Sidibe monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo monsieur le maire Seydou Sako Jalafarakaw ka maire yi Falaye k'an b'a fana fo min ye Sori Kɛmɛso ye ka taa se Bayiba ma Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo le jeune monsieur le ministre k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ Buwajɛkaw fo i bɛ Buwajɛ yɔrɔ dɔn wa i kɔni bɛ baara wuli yɔrɔ dɔn n'i bɛ fɛ ka taa Buwajɛ sisan n'i sera Kɔnɔbugu u t'a fɔ yɔrɔ la ko ye barawuli sirafara ya n'i ye barawuli sirafara minɛ i bɛ tɛmɛ barawuli la i bɛna tɛmɛ Tanba sira la i bɛ se Buwajɛ n'i bɔra Buwajɛ duguba filanan min ɲɛ b'o tɔ la o ye Tamani ye yen bɛɛ de ye do ye a fɔ yen de ma ko do sigi Usumani Seru Mariani Ayidara kun b'olu ka balontan tɔn de la gardien de kun do do sigi kɔnɔna na o tɛ bi ko ye an bɛ Garana Musafa fo a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Garanakaw ye Basegu Kuyatɛw ka dugu ye Falaye an b'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Basilabugukaw fana fo olu y'an ka zone ye Falaye Ɔnzɔn Kɔnɛ laban Jeli Bazumanaba Bagera ye va de la Kambaka ninnu fɛ yen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45